آل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم، آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق، نعم الأئمة آل البيت والإسام، أسباب طه بنو زهرائه الفاطم. مولاي صل وسلم دائما أبدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها، حتى ينتهي الحمد إلى ما يحبه ربنا ويرضى. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بكل صلاة صليت عليهم من أول نشأة إلى آخر الكمالات، صلوات تملأ بها خزائن السماوات والأرض نورا، وتجعلها لنا وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء منا والأموات جميعا فرجا وسرورا. الحمد لله. شرف لا دوبا دوما an filɛli ba diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ, an bɛ dugawu ɲini aw fɛ ka dugawu k'a ye, ka ala deli kisi ale min ta ye, hinɛ y'ale min ta ye, barika y'ale min ta ye, a k'o kɛ aw bɛɛ ye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma an ga jamunga mandi na halibi no de shirfula duba dumai, ka kuma kira salatullahi wa salamuhu alaihi, ana ka so dunga sanu uka dofoka anuka koko no obe ukunka we jena boinke chuka mina ko ke walanda tawre kulu ke anga dungare anga anyere ka ku fle nu ulie an bɛ se k'u ladege cogoya min na an ka se k'an kɛcogo bɛɛ o kɛcogo ma, sabu olu de alijinɛ a ɲɛmaw ye. Olu de ye Ala subhanahu wa ta'ala ka jɔn sugandilenw ye k'u bila diɲɛ kɔnɔ ni Ala ɲɛ jɔyɔrɔw don, ni Ala subhanahu wa ta'ala b'a to olu kama, wa Ala b'a kɛ olu fana kama. Jamukan in bɛ boli o de kɔnɔ. An bɛ Zulkaada, an b'o o laban waatiw la, an bɛna don n'Ala subhanahu wa ta'ala ka diɲɛ ye seliba kalo fana kɔnɔ. An y'a jira la k'a fɔ Zulkaada n'o ye furancɛla kalo ye, Ala subhanahu wa ta'ala a y'ale fana kɛ hɔrɔma kalo ye, k'a kɛ gasi kalo ye. Walhamdulillahi rabbil alamin, an ye dɔ fɔ o kunkan. Nka ale bɛ kun cɛ waati min na, o bɛnna alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a mɔden min n'a fɔ a ma al-imamu Muhammadul Jawad. An ye min ka ɲɛnamaya fɔ n'o ye Ali Rida ye, k'o bangera Zulkaada tile 11, o denkɛ de don, al-imamu Muhammadul Jawad alaihi salam. Ale bangera Madina, nka a ka fatuli o fana kɛra ka bɛn Zulkaada a don labanw ma. A ye san 25 de balo. A fa fatulen, masakɛ y'a fɔ k'a ka bɔ Madina ka na ale kɛrɛfɛ, Khurasan jamana kɔnɔ ani Bagdad jamana kɔnɔna la. Ala y'a kɛ a nana o sigi la. Depuis a kuntama surun, masakɛ sɔnna ye. Masakɛ y'a ka bonya caman ye, min y'a to masakɛ yɛrɛ fana ko k'a b'a denmuso di a ma, a n'a ka denmisɛnniya bɛɛ. O waati y'a sɔrɔ a bɛ san 9 san 10 o waatiw la. N'Ala subhanahu wa ta'ala ka diɲɛ ye, an bɛna dɔ fɔ Muhammadul Jawad alayhi salam a ka kodɔn dɔw kan, minnu an bɛ se k'u kɛ an ka walanda ye. Nka alhamdulillah, o sanga ninnu fana nana bɛn an karamɔgɔ a n'a ɲɛ jɔyɔrɔ ani shirifula a sababu ɲuman Sayyid
الشريف عثمان مداني حيدر حفظه الله ورعاه. الله سبحانه وتعالى كأنا كشي، الله سبحانه وتعالى كأنا كقول كشي، ألك أنا أكجما أنا كنبها أنا دمبه بكشي. الله سبحانه وتعالى أكاشرفو بلا جلين كشي كو بلا جلين يشي. الله سبحانه وتعالى كدين ولا بسليما. الله سبحانه وتعالى akana uni ala kira fara jiyan ani lahara. O hukumu kono 12 mai o ya aleka bangini o nyanya nuye nga anga jamana bil halami na nuwatina amma seka nyanamaya ina fwa kanga nyanamaya choka mina korole na kurane kalon ani duawu ani sarakatu ulu bora o mali kofe a nyenema chuka werela ambe ala deli subhanahu wa ta'ala jamana bi dugu mina ala ka jamana bo ola ambe here minyini ambe wasa minyini Allah subhanahu wa ta'ala ko di nene au bela jelema ala ka an lakana shirhu mo kay do minke do to o do de bo o de Allahumma aslih الراعي والرعية على جمانا أني دو أني جكولو أني ما بماو ما بولو على أني أبولو منو فانا نولي دو دوني نولي جمانا دوني نولي دوكو دوني نولي تون دوني على ولو فانا كاكوني ika tabolo nyuma iko do ubela jelin koro afla de bitani nyai dalo subhanahu wa ta'ala ka jenye amba ala deli ala ko ke anga jamana ye ani al-islam ubije yoro Allah subhanahu wa ta'ala ka nyema nyumandi ka anyero ke koma nyumoyi. Alhamdulillah nyina le 12 mai ala o jira ana aka fonsira ala amba ala deli sana taufana san keme a 12 mai a chama be ala bolo ala ka do angarzigela ana nga karamo ana nga shirfuke ka solanga limania a serendo a legelegela anga kenea ana nga lafia ulu bela jele dafale no ka anto ambe geje ka soro yiri walento ka jamana basigilento ka jama fana kafulento ala kana anga jama yereke bijahi nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wala ambe imam al-Jawad alayhi salam amba leka kodon kando uke anga bi jemun kando ye akun folo sani anga se akun flanan. Al-imam Muhammad al-Jawad alayhi salam amina akakuma kaumbo kitabu min kono afla al-ithafu بحب الأشراف. الإتحاف بحب الأشراف كشرفو كانو كوكي لجلين كادي جماما جون ين ولا في إيجيبت الأزهر وكالان صوبا أنيما دو أكواتيلا نو دي جمال الدين أبي محمد عبد الله بن محمد بن عامر الشبراوي جامع الأزهر والشيخ با دو أكواتيل على بركة لني كتابو يعني أسا كلا إلى كدولا مدينة المنورة أبيكما شرفو ديكا كتابو أنا نسي إمام الجواد كاروما عليه السلام yaka kodon kando ufo anye amino dodeta koke anga repere koke anga kanda fenye ako kayfa yadi'u man Allahu kafiluhu wa kayfa yanju
man Allahu talibuhu. Ako ala mana kɛ maa min ka ko ɲɛnabɔbaa ye ko ka ko bɛ se ka ye bebe cogo di, maa ka ko bɛ tiɲɛ cogo di, maa min ka ko bɛ ala bolo. Ni ala kɛra maa min ka ko ɲɛnabɔbaa ye ko tiɲɛbaga t'o la, wa kayfa yanju manillahu talibu, ko maa yɛrɛ bɛ se ka kisi cogo di maa min ni ala kɛra o kanibaa ye. Ni ala de bɛ ka i ɲini k'i se ka kisi ka bɔ ala ma dɛ. Wa ala bɛ maa ɲini ni jumɛn ye? An bɛ ala deli a k'a ɲini n'a ka hinɛ ye. Ala kana an filɛ n'an ka jurumu ye ani an ka kotaw. A k'an filɛ n'an ka baara ɲumanw ye. N'o kɛra a bɛ an ɲini n'a ka ɲumanya a n'a ka garijɛgɛ ye. O y'a kɔrɔ dɔ ye. A kɔrɔ dɔ wɛrɛ ye jumɛn ye? Maa bɛ se ka kisi ka bɔ ala ma cogo di? Boli tɛ dan kɛ. I bɛ boli cogo di ka bɔ ala ka ɲangata ɲɛ? I bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ i bɛ ala sɔrɔ i ɲɛ. Aynama takunu yudrikumul maut. Yudrikukumul maut. Aw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, Allah subhanahu wa ta'ala a ye si banni bɛɛ ni a ka danfɛn min ye n'o ye saya ye k'o bɛ se ka aw cɔmi o sira kan. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Kuma dɔ la e bolo i bɛ ko dɔ kɛ o b'i kisi k'i tanga ka bɔ saya ma, k'i bɛ taa saya kunbɛɲɔgɔnya o sira yɛrɛ kan. Ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ ma. An bɛ kuma min na n'o ye jamana ko ye ani jamana yiriwa ko ye ani du ko ani jama tɔn ko. Al-Imam Al-Jawad alayhi salam a ko wa birra'i tasluhu ra'iyya, wa birra'i tasluhu ra'iyya. A ko ɲɛma o mana kɛ cogo min n'o ɲɛna, ni ɲɛma ɲɛna ko kɔmaw olu fana bɛ ɲɛ. Maradenw olu ka ɲɛ gulonnen don mara kɛbaga la. Ala ka an bɛɛ ɲɛ. A ko o kɔfɛ tuguni, a ko i'lamu aw k'a dɔn anna taqwa iz, ala gasisigi ani ala ɲɛsiranya o de bɛ bonya di hadamaden ma. Wa anna al-ilma kanz, dɔnni o ye trésor ba de. Dɔnni o ye nafolo ba de. O ye sanu dingɛ ye, o ye jaman dingɛ ye. Wa anna samta nur, ko dade o ye nɔrɔ ni yelen de ye dadebaga kan. Maa min man tunnen don, maa min bɛ s'a da la, ala bɛ nɔrɔ bila o tigi kan. O tigi lebu man di. Wa ma hadama ad-dina mislu al-bid'a, wa ma hadama ad-din mislu al-bid'a. A ko foyi ma diinɛ ci ka diinɛ tiɲɛ i n'a fɔ ka ko kura sinsin diinɛ kɔnɔ min t'a dɔ ye. O dɔ ye jumɛn ye? An filɛ diɲɛ laban waati min na, minnu bɛ k'u yɛrɛ wele k'olu ye Kur'aniw ye, olu tɛ baara kɛ ni haditha ye, olu tɛ baara kɛ ni sunna ye, ko fo Kur'anɛ. Awɔ, sunna tigi yɛrɛ min ye Muhamadu ye, o de ye Kur'ani fɔlɔ ye. O bɛ baara kɛ ni Kur'anɛ ye, a fɔra a ka tugu Kur'anɛ de kɔ. Nka ale yɛrɛ, ala de ko n'i ye Kur'anɛ kalan n kɔnɔ b'a kɔrɔ f'i ye. Suratul Qiyamah kɔnɔ a ko la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alayna bayanahu. A ko kana kɔrɔtɔ Kur'anɛ kalali la, kana kɔrɔtɔ ne ye Jibrila min ci, a cilen don ci min kama ne ala y'a kɛ sababu ye, nka ne ala subhanahu wa ta'ala tɛ n yɛrɛ sɔsɔ n ka laɲini na. A cikun ye min ye n'o ye k'i kalan Kur'anɛ la, i bɛ s'a la.
n b'a sabati i dusukun na a tɛ bɔ i kɔnɔ a kalannen kɔfɛ n bɛ tila k'a kɔrɔ f'i ye o la an filɛ nin waati min na n'o ye hiji wagatiw ye n'i ye kuranɛ lajɛ a b'a fɔ alhajju ashhurun ma'lumat ko hiji bɛ kɛ kalo damadɔ la o ye kalo jumɛn ni jumɛn ye ni sunna m'o fɔ an ye kuranɛ ma kalo tɔgɔ fɔ an ye dɛ i n'a fɔ muharram zulkaada zulhijja rabiul awwal kuranɛ m'olu fɔ olu bɛ dɔn alakira ka kɛwalew de la a ka pratiquew de la a n'a ka ɲɛfɔliw salawatullahi wa salamuhu alayhi wa alihi ni pan sunna kunna i se ka hiji bɛ kɛ kalo damadɔ mɛ ne t'o dɔn dɛ hiji jumɛn don yala hajjul akbar o dɔrɔn de don walima hajjul asghar fana bɛ o la f'i ka don sunna kɔnɔ n'o ye hiji umra ni hiji o bɛɛ fɔra ni yɔrɔ in na o kɔfɛ Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye a ko an ka ala kosuma dɔɔniw na a bɛ sɔrɔ k'a fɔ faman ta'ajjala fi yawmayni fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa a ko ni maa min kɔrɔtɔra ka tile fila in kɛ gasi t'a tigi kan a ka ɲi ni maa min yɛrɛ fana y'a sumaya o kɔrɔ ale ye dɔ fara tile fila kan baasi t'o tigi fana la o ye tile fila jumɛn ye yala tubabu kalo an filɛ mois min na kalo min na mois de mai o de don wa walima an bɛ zulhijja min na o tile fila jumɛn don a tile tan fɔlɔ walima tile tan filanan walima tile tan sabanan i tɛ se k'a dɔn a kan bɛ tile fila min ma ni i ma alakira ka sunna kalan ani ka alakira sallallahu alaihi wa sallam ale y'a fɔ maaw ye ko a ye na n bɛ hiji kɛcogo yira aw la ni i ma o minɛ alakira la o tuma yawmayni o ye jumɛn ye o ye mina tile fila de ni hijidenw bɔra arafa u bɛ si muzdalifa n'u sira ye dugu mana jɛ u bɛ na mina ka taa jamaratu la ka sitanɛ bɔ bɛlɛ 7 ni minnu sera ka tɛmɛ ka taa tawafu kɛ olu bɛ t'o kɛ nka u bɛ tila ka na si mina kumana tile 11 ani tile 12 o de kuma fɔtɔ filɛ nin ye yawmayni na don fila in na wa man ta'akhkhara ni maa min ye a sumaya o kɔrɔ i ye dɔ fara tile fila in kan k'a kɛ tile 3 ye donc o ye mina tile 3 de ko ye ni mu o lajɛ sunna la ani alakira ka cogoyaw la i tɛ se k'a kɔrɔ dɔn o kuma kana k'a fɔ sisan k'i bɛ kuranɛ kɔrɔ fɔ ka sɔrɔ e ma segin haditha ma o ye bida de ye min ni bɛɛ taara k'a fɔ i b'a kɛ o cogoya la ni dungɔw de bɛ kuma sabula i bɛna fɔ ne hakili la ne ka faamu na e ka hakili tɛ e ka faamu tɛ ala ka laɲini ye jumɛn ye ma huwa muradullahi min qawlihi muradul mutakallim kuma baga ka laɲini de bɛ lajɛ o ala k'an bɛ sababa ma o kuma al-imam al-jawad salamullahi alayhi a b'a fɔ an ye tuguni wa bi du'a'i tusrafu al-baliya ko balaw fitna ani gɛlɛya n'a nana ko fɛn min b'a a yɛlɛma fɛn min b'a a wuli ko de ye duwawu ye dɛ kɔnɔnajɛya la o kɔrɔ jɔn ka segin ala ma k'i ka jɔnya yira ala la ka ko di ala ma ka ala sago kɛ ala fana bɛ i sago kɛ ala k'an bɛ sababa a ko wa man shatama ujiba wa man tahawwara usib ko n'i y'i dafa maaw la ka maaw neni ale bɛ yen retour fana bɛ yen dɛ tuma n'i ko n go ka juguman fɔ mɔgɔw ma mɔgɔw karamɔgɔw ma maaw ka taasiraw ma maaw ka jamanaw ma k'i bɛ jaabi jaabi min n'i ma sigi n'a yɛrɛ الكلام ذكر والجواب أنثى kuma wala la ko kuma ye cɛ ye a jaabi y'a musoman ye yani kuma ni kuma na a bɛ wolo fɛn caman de la
wa man tahawwara usib, ni maa min fana maa ɲɛmajɔ ko ni maa ye ko kɛ ɲɛmajɔbaliya kɔnɔ jawuli kɔnɔ i m'a kɛ ni kodɔn ye ko usiba bɔnɛ ni tɔɔrɔ o b'o tigi sɔrɔ. O kuma al-imam al-Jawad alayhi salam an ye fitinin de ta a ka kodɔnkanw na ni kitabu in na ka da kan an filɛ waati min na an kan k'a tɔnɔbɔ n'o ye seliba kalo a tile 10 fɔlɔ ye. a ka hakɛ to ala k'an bɛɛ lafiya. seliba kalo tile 10 fɔlɔ alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ko an ma ma min ayyamin a'zam inda Allah wala ahabba ilayhi fihinna al-amal min hadhihi al-ayyam. a ko don tɛ yen ala ka diɲɛ donw na don minnu n'u ka bɔ ala bolo ka ala bato ka ala sago kɛ ka baara ɲuman kɛ o donw na n'o ka di ala ye o ka bɔ ala bolo ka tɛmɛ don kan min bɛ ko min ni tile 10 fɔlɔ. ala kun ko a bɛ kuma Musa fɛ su 30 a ko wa wa'adna Musa 30 layla wa atmamnaha bi'10. ala kun ye Musa kuma ɲɔgɔnya k'a bɛn tile 30 n'o ye Zulukada tile 30 ye ko a tilala ka 10 wɛrɛ fara a kan o ye seliba kalo tile 10 fɔlɔ ye. mun ala y'o fara a kan gundoba de b'o la. hiji bɛ kɛ o waatiw de la arafa b'o o de kɔnɔ. walhamdulillah Sayyidina Ali ni Fatima Zahra ka furu sirila kalo in tile fɔlɔ de la. wa alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ka so dunkew olu dɔ fana bangera ka bɛn ni kalo in tile 10 fɔlɔw ma. ani tile 10 fɔlɔ in na arafa b'a kɔnɔ. wa alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ko fa akthiru fihinna min at-tahlili wat-tasbihi wat-takbiri wat-tahmid. ko an k'an cɛsiri ni tile 10 fɔlɔ in na an ka subhanallah fɔ caya, an ka la ilaha fɔ caya, an ka Allahu akbar fɔ caya, an ka alhamdulillah fɔ caya. n'an bɛ se ka sun an ka sun, an bɛ se ka kuranɛ kala min kɛ, an bɛ se ka nafila minnu seli, an se ye ɲumanya o ɲumanya ye an k'o kɛ. n'an bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ a ka lahiyako la, n'an bɛ se ka maa dɛmɛ a ka musaka o musaka la, a ko nin tile 10 laban ko baara ɲuman a ka di ala ye a ka bɔ ala bolo. kuma an k'an cɛsiri zikuru fɛ nin tile 10 fɔlɔ la. o hukumu de fana kɔnɔ an y'a jira k'a fɔ arafa a kan ka kɛ nin kalo tile 9 sango ɲinanta arafa kan ka bɛn inshallah le 26 mai kalo tile 26 ma n'o bɛ bɛn tarata nata ma. tarata nata inshallah o ye arafa don ye, araba o ye seliba don ye inshallah. o kuma ni ko b'o cogo la ala ma anw minnu garijɛgɛ ka taa hiji kɛnɛ kan ka kɛ arafa kɛnɛ yɛrɛ kan n'an farikolo ye ko an ka an jija an ka nin bila ka taa o kɛnɛ kan ni an niw ye ani hakiliw ye an'an miiriw ye. arafa sanga bɛ kɛ Makan jamana kan waati min heure 3 de bɛ an n'olu cɛ. o kɔrɔ ye olu bɛ 1 heure la wagati min, o kuma depuis 11 heures wagati ninnu an fana ka an ka kɛnɛw sigi, walima komi funteni bɛ jamana in kɔnɔ 9 heures ka yɛlɛn sani tile ka kɔrɔta kosɛbɛ an ka taa fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ dɔw la misiriw kɔnɔ ka kuranɛ kalan, ka sɔli caya kira kan, ka astaghfirullah caya, ka la ilaha fɔ caya, hali ka labbaika allahumma labbaika fɔ o kɛnɛw kan. dɔ bɛna fɔ ko o ko kura ye, ayi ko kura tɛ, sabula
ni maa min yɛrɛ bɛ sunna coyi dɔn ni maa min bɛ ala yɛrɛ dɔn kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ i kan ka labɛn k'a fɔ i seli o seli i kan ka labɛn k'a fɔ ala ye awɔ alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ka duwawu dɔ bɛ yen ko duwawul istiftah n'i bɛna don seli la kira ka sunna ye jumɛn ye i ka o duwawu in kalan o duwawu in bɛ daminɛ k'a fɔ allahumma innaka anta allah al-malik al-haq o y'a fɔ cogo dɔ ye ala e de ye ala ye mara bɛɛ b'e de bolo e de ye sɛbɛ e de ye tiɲɛ ye allah haq ala ye sɛbɛ ye as-sa'atu haq lahara ye tiɲɛ ye aljinɛ ye tiɲɛ ye jahanama ye tiɲɛ ye o kuma ala de ye tiɲɛ ye ala de ye sɛbɛ ye ala wɛrɛ tɛ ye ala kɔ i b'o fɔ k'a fɔ la ilaha illa ant zalamtu nafsi walima allahumma anta rabbi wa ana abduk ala e de ye ne ma ye ne y'i ka jɔn ye n ye n yɛrɛ tɔɲɔ ka jɔn tiɲɛna kɛ i b'o o duwawu minnu kalan ka na i bɛna se yɔrɔ dɔ la i b'a fɔ labbayka allahumma wa sa'adayk wal khayru fi yadayk wa sharru laysa ilayk labbayka wa sa'adayk n'i laminɛ ma wa sa'adayk i ka kunanja fila n nata b'o de kan n jigi b'o de kan wal khayru bi yadayk hɛrɛ bɛ e ala de bolo a tɛ maa si bolo wa sharru laysa ilayk tɔɔrɔ tɛ danbeya ka taa e ma i ye tɔɔrɔ o tɔɔrɔ ye jɔn kan a yɛrɛ ka ko ɲininen don ala tɛ maa si tɔɲɔ wa ma rabbuka bizallamin lil abid ala tɛ maa si tɔɲɔ walillahi alhujjatul baligha jo bɛ ala de bolo jɔn kan kuma bɛɛ sanko ko fila ahlul beitu y'o fɔ an ye a ko jɔn n'i y'i yɛrɛ lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko allah subhanahu wa ta'ala a ka jo dɔ b'i kan i ye jurumun dɔ kɛ n'a ko a b'i minɛ a b'i minɛ a ma e yɛrɛ b'o dɔn i ni ala cɛ la a ka jo dɔ b'i fɛ yɔrɔ dɔ fana a ye hɛrɛ dɔ k'i ye i ma ala barikada i n'a fɔ i kan ka ala barikada ka se a ye dɔɔnin d'i ma i m'a cari a ye fanga dɔ d'i ma i m'a kɛ a kɛcogo la a ye nafolo d'i ma i m'a kɛ a kɛcogo la Allah subhanahu wa ta'ala ye bonya dɔ k'i ye i m'o bonya masegin kɛ ala ye i n'a fɔ ala b'a fɛ a ka kɛ cogo min o kuma an b'a ala deli arafa kɛnɛ an k'a sigi alhamdulillah anw yɛrɛw b'a sigi inshallah an ka misiraden donc hippodrome secteur 1 an ka kɛnɛbani in kan an bɛ mawuludu kɛnɛ kɛ yɔrɔ min an bɛ deli k'a kɛ yen mais funteni in kɔsɔn an b'a kɛ an ka misiri la inshallah bɛɛ welelen don a bɛ kɛ Bamako misiriba la a bɛ kɛ Shirifula la a bɛ kɛ yɔrɔ caman région in fan caman mɔgɔw ka bɔ u ka taa arafa kɛnɛ sigi u ka kule ala la u ka sarakatiw bɔ u ka ɲumanyaw kɛ ala bɛ duwawu jaabi niyatul mu'mini ablagu min amali mu'mini ŋaniya kuma dɔ la o b'i se yɔrɔ dɔ la i ka baara t'i se an bɛ ala deli subhanahu wa ta'ala ala ka an si tɛmɛ arafa kɛnɛ in na k'an si tɛmɛ seliba in na ala kana kɛ an ka seli laban ye ala subhanahu wa ta'ala a ka hijiden bɛɛ ka hiji minɛ k'u segin u tɔnɔlen ni hiji tɔnɔw ye rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar اللهم صل على محمد وآل محمد والحمد لله رب العالمين آل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق نعم الأئمة آل البيت والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم مولاي صل وسلم دائما أبدا.